Dugu min n'u k'a ma ko Kamarala, i k'a dɔn musow u bara k'u ka hakɛ ɲini, sabula u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la. U jo. U tɛ n'u denw ye, u tɛ ni cɛw ye, u yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ. Bɔkasiriki a ko Kamarala bɛ Faraba komini na, min ye Kɛɲɛba sɛrikili ye. Ntɛnɛn tɛmɛnen, i k'a dɔn a musow u bɛɛ lajɛlen de wulila i ko maa kelen. Siniwaw kelen bɛ k'u ka dugu ka halaki cogo min na, ni ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o ma. Bɔkasiriki, i k'a dɔn u ka kumatigi kun ye Mariyamu Yagare Jalo, ale de ye présidente association ba bɛɛ danbe Kɛɲɛba. I k'a dɔn min ye kunnafoni ye ka se k'a bɔ nin sigida in na Kamarala, a kun de kun ye olu ka hakɛ ye min ye, u bɛ wele bila jamana faamaw ma ani u ka dugu ɲɛmaaw ma, olu ni min ni min ka kan. Bɔkasiriki, i k'a dɔn wulikajɔ ka kɛ joona u ka k'u ye, n'o tɛ siniwaw ka damanda na baw la, sabula Bɔkasiriki, i k'a dɔn yɔrɔ tɛ yen Kamarala, yɔrɔ min kɛn tɛ dingɛ dunba ye sanu ɲini kama. Bɔkasiriki, i k'a dɔn sɛnɛ yɛrɛ tɛ se ka kɛ dugu la bilen, maa tɛ se ka taama bilen. Bɔkasiriki, i k'a dɔn u ka denmisɛnw, n'olu bɔra yɛrɛ k'u bɛ taa kalanyɔrɔw la, kalanyɔrɔ yɔrɔ ka jan, ni Ala ma jɛn kɛ, i ka den tɛ segin, sabula a bɛ taa bin dingɛ lahulata dɔ kɔnɔ. Bɔkasiriki, i k'a dɔn o ye ko bannen ye. A ko hali o don ko min ye denmisɛnnin fila ye ɲɛmatununna, u y'u ɲini ka dɛsɛ ka taa laban k'u su sɔrɔ ayiwa siniwaw ka nin dingɛ karabaliw kɔnɔ. Bɔkasiriki, i k'a dɔn u kun bɛ jardin, u kun bɛ ayiwa nakɔ sɛnɛ kɛ, o dabilala, cikɛ ti kɛ bilen, nin bɛɛ lajɛlen dabilala. Ala ni dingɛ lahulataw sennen bɛ fan bɛɛ lajɛlen na. O tuma olu ye mun kɛ? Ayiwa, Ala de la, Bɔkasiriki, ni siniwaw ta b'u ka ayiwa dugukolo bɛɛ lajɛlen halaki, wa hali kɔfolo ani jibondo minnu bɛ yen, Bɔkasiriki, o se ka bin, a bɛɛ kɛn bɛ pɔsɔni ye, sabula ayiwa i mana gɛrɛ ji in na, Bɔkasiriki, a kasa yɛrɛ dama, i b'a ye k'a fɔ balawu da don. Wa pɔsɔni sababu la, u ka muso minnu lasirila, a den caman kɛ bɛ den bama yɛlɛmanen ye, Bɔkasiriki, Ala ni pɔsɔniw fɛ. O kuma ɲuman ye wa n bɛ min f'i ɲɛna, n'i y'i banba ji in min kan, a bɛ sin ka cɛ bɔ cɛya la ten, a b'i ka ko de ban. A ji e kana sika. U n'o jɛgɛ na yan dɛ. Cyanure ni mercure kɔni sɔsɔlen. O ma ɲi, Ala m'an kisi. N'i y'a min, i mago den de bɛ sa. Maa sigi ten.